Burkina Faso bolola sanubɔ yɔrɔ min bɛ lebiri dugudennin na n'ale ye Tuguri ka kobida dɔ ye jamana camancɛ kɛɲɛ kan fan fɛ maa ɲɔgɔnna 27 bɔnɛna o nin na ka olugu to o bɛ sanu bɔra nin dingɛ ninnu kɔnɔ. Seeredenw ka fɔta la nin kasara nin kɛra jumalon tɛmɛnin kamasɔrɔ nin maa kɔfɔlen ninnu tun jigira dugumakolo jukɔrɔ fo ka se mɛtiri ɲɔgɔnna 100 ma. K'o sababu kɛ samiya kalo ye yɔrɔ bɛɛ ɲɛgɛlen don o de kosɔn bɔgɔ karira ka se ka nin maa ninnu gberen nin dingɛ ninnu kɔnɔ. Maa ɲɔgɔnna 20 su sera ka ye dɔw ma ye ani caman fɛnɛ jogira kosɛbɛ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kunnafoni fosi ma bɔ fanga ɲɛmaaw fɛ ka taa nin balawo nin kan. Nka a siɲako fɔlɔ tɛ nin ye ni ala ma kɔnɔ kow bɛ kɛ faso ka bolola sanubɔ yɔrɔ la. Hakilinajigira maa 6 tun bɔnɛna o nin na septembre kalo tile 7 san 2022 tɛmɛnen n'o bere jamana camancɛ kɔgɔdugu fan fɛ. Nin bɔnɛ ninnu bɛɛ bɛ kɛ samiya kalo de la kamasɔrɔ fanga ɲɛmaaw ye latigɛ ta min kɔnɔ o b'a yira ko bolola sanubɔ baaraw ka ɲi ka lasa jamana fan 4 bɛɛ ra k'a ta juin kalo tile 30 fo ka taa bila octobre kalo tile 31 na. Nka lamɛnniko baliya kolobali ani jagoya nafolo ɲini b'a kɛ maaw tɛ nin latigɛ ninnu matarafa. O tɛmɛnin kɔ jɛnkulu maramafɛntigi minnu ɲɔɲɛnen no faso kɔnɔ ni olu fana bɛ u ka daradumuni sɔrɔ bolola sanubɔyɔrɔ la o fana bɛ dɔ fara faratiw kan. Nin tun ye Kadaɲɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.